Anga foli be ala me baga ubela jelenyi negen ye tan ani wolonfla studio biduruni sabana konna la vewa soba la Washington DC balikura Canada elenka ye bi jumadu ina October kalot le nani samba fla ani mwani nani kuna foni kumaba olu bina talike nunu de kan Ali Farka Touré Mali artiste ba min tanyalen do ni watina na ye Mali togo lase dunya gun don folikɛlaw kɛnɛbaw kan ka jɔnjɔnba ni a bɛ wele nazaraka na ko Grammy Award suɲɛna a ka so kɔnɔna na Mariam Kuyate bena ɲɛfɔli kɛ an ye a kan sisan Burkina Faso kɛlɛɲɛbolaw minnu jagoyara k'u sigiyɔrɔw bila ka sababu kɛ dansagokɛlaw ka dankarili jugu ye u kan ne u y'u kunda Côte d'Ivoire kan n'u ye sigiyɔrɔ sɔrɔ yen nɔ yɔrɔ labɛnni kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔna la bɛ baara dɔw la yaasa u bɛ se k'u dahirimɛw sɔrɔ cogoya minnu na Côte d'Ivoire jamana kan an bɛna an ka laselikɛlaw ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn a kan jɛmukan kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Octobre Rose n'o ye hakilinaw bilalen sen kan yaasa ka musow ka sinbon bana ne a bɛ wele nanzarakan na ko cancer du sein kɛlɛ kunbaba n'ale ye musoya jɛmukan laselikɛla ye n'a a ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ b'an bolo yan nɔ an ka studio kɔnɔna la Washington DC an n'a bɛna baro kɛ fɛn min ye musow ka sinbon bana ani musow yɛrɛ ka kɛnɛya ko o kan sisan jɛmukan kɔnɔna la a y'a dan ka se an ka kunnafoni kɔnɔna la Ali Farka Touré Mali artiste ba ka jɔnjɔnba n'a bɛ wele nanzarakan na ko Grammy Award suɲɛra a ka so kɔnɔna na Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ye a denkɛ Vieux Farka ɲininka an ka u lamɛn Ayiwa ni waati in na an bɛ yɔrɔ min na sa o de ye Alphaga Touré ala ma hinɛ a la ale ka denbaya la yan nɔ Lafiyabugu sabula a yirala k'a fɔ ko waleya dɔ kɛlɛ yan a ka ca ni dɔgɔkun kelen ye bi min ye Alphaga Touré ale ka jɔnjɔn o suɲɛna a ka denbaya kɔnɔna na o siratigɛ la sa an bɛna kuma di a denkɛ ma n'o ye Vieux Farka Touré ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye wale in yɛrɛ a tɛmɛna cogo min bon aw ni ce aw ni baraji aw nalen a diyara n ye parce que aw y'a yira ko trophée in tɛ an dɔrɔn ta ye parce que anw ta tɛ yɛrɛ à la rigueur vraiment Mali ta de don Afrique bɛɛ ta don monde bɛɛ ta don bon ni komi an bɛ se k'a f'i ɲɛna a suɲɛna cogo min vraiment n ye nkalon tigɛ parce que n tun tɛ yan bon n nalen o don de n donna salon kɔnɔ n y'a lajɛ n bɛ trophée ye n ko n ko trophée kelen bɛ nin trophée saba in jɛ dɛ n ko bon peut-être k'a binna les enfants ou truc n ko i jɔ n ka taa lajɛ donc an y'a ɲini bon malheureusement a ma ye pendant une semaine an bɛ k'a ɲini a ma ye presque 10 jours ni fana ko sisan kɔni vraiment a tɛ se ka tunu ta y'a ye n t'a dɔn fana mɔgɔ min bɛ na dɔrɔn ka n'a ta a tali nafa t'a la a tɛna mɔgɔ ɲɛ ye sanu tɛ ni rien parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko sanu de don c'est à titre honorifique sinon foyi n'i ye nin yɛrɛ bɛɛ ta ka n t'a dɔn n bɛna fɔ i tɛna hali 2000 sɔrɔ a la i tɛna se k'a feere mɔgɔ ma ko i bɛna Grammy di a tigi ma parce que Mali la a bɛ minnu bolo c'est connu. Ayiwa kabini a tununa yala a ye kunnafoniyaw sɔrɔ n'a sɔrɔ ni a tala somɔgɔ kunda walima ni maa wɛrɛ de y'a ta wa polisiw olu sen dola a koɲa baaraw la wa polisiw nana yan u b'u ka enquête la parce que polisiw na y'u ka sɛgɛsɛgɛw kɛ k'u ka repérew ta ka fɛn bɛɛ kɛ olu kɔni b'u ka baara la minnu bɛ yan toute la famille bɛɛ taara ka taa ka audition ni fɛnw kɛ donc o fɛn fɛn bɛ don yan fɛn fɛn nana yan bɛɛ bɛ taa ka audition kɛ mais olu kɔni b'u ka baara la tiɲɛ na ayiwa jɔnjɔn min tununen filɛ nin ye n'o ye Alphaga Touré ka Grammy ye a ye nin Grammy sɔrɔ kabini waati jumɛn 95 o de ye Grammy fɔlɔ-fɔlɔ ye Ali Farka yɛrɛ mun sɔrɔ Grammy fɔlɔ-fɔlɔ mun donna Mali kɔnɔ c'est en 95 avec Talking Tombouctou y'a ye a nana don min o y'a sɔrɔ réseaux sociaux ni fɛngɛw si tɛ yen mais Mali bɛ bɔra kalama k'a ye Grammy sɔrɔ donc c'est quelque chose qui est très important kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma an bɛ fɛn fɛn ɲini bi mun y'a ta a y'a ta cogo min a k'a bila ten hali n'a y'a den ka di denmisɛnnin dɔ ko ka n'a di yan problème t'a la an tɛ problème an bɛ k'a ɲini dɔrɔn au moins a k'a bila yan maintenant n'a nana ni mun kan ka kɛ sa cogoya wɛrɛ la ɲini la ka t'o bila yɔrɔ la parce que ni risque sugu ninnu a kuma ka ca. an ka dɔn k'a fɔ Alphaga Touré ala ma hinɛ a la ale tun ye Mali dɔnkilidalaba ye guitariste ba kun don min yɛrɛ kun lakodɔnnen don Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a ye jɔnjɔn caman sɔrɔ nka ni waati in na jɔnjɔn min talen filɛ nin ye a ka denbaya kɔnɔna na a ɲininen don a ka se ka ye sabula jɔnjɔn min don
Alpha Touré ala ma hinɛ na ale kelen ta tɛ a ka denbaya ta tɛ nin ye Mali yɛrɛ ka tiɲɛ dɔ de ye o kama a yeli nafaba de bɛ a la weleweleli ma da o kɔni kelen do Maliyɛnw fo ka taa se Mali marabagaw ma bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ yasa ala ma hinɛ Alpha Touré ale ka ni jɔnjɔn in Mali jɔnjɔn in o ka se ka ye Mariam Kuyati ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛ taa Burkinakaw fɛ yen nɔ Burkina sigidala mɔgɔ caman jagoyalen ka kɛ kɛlɛɲɛbolilaw ye u sigiyɔrɔw sɔrɔ kan dilannenw kɔnɔ u tɔgɔ la Kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ yɔrɔ minnu na u bɛ baaraw kɛ yaasa k'u ka dayirimɛ minɛnw sɔrɔ. Mariam Tarawele bɛ kuma a kan an k'a lamɛn. Yɔrɔnige kan bɛ Wangolo dugu kɔfɛla la. Nin yɔrɔ in na so kɛmɛ camanba de jɔlen do biriki la min lasagonnen do Burkina Faso jamanadenw minnu kɛra kɛlɛɲɛbolilaw ye olu de dagalen do nin yɔrɔ kofɔlen in na. A fanba bɛɛ lajɛlen ye baganmaralaw ye minnu bɔra filaw ka kuluw la. Fana bɛ bola k'an yɛrɛ yaala ni halon ni sera yan cogo a bɛna fisaya ma sinon mɔgɔ le ma fɔ min na n yɛrɛ de ka décision ta ka denmisɛnw cɛ ka na n'a ye. Waati dɔ tɛ n'u nana wari in di ma ten n'o taara ten waati dɔ dumuni ko ni baara de bɛ sinon walayi premier la kɔnɔ na nin kula walayi o b'a mara walayi hali bi fana ni an b'a latanu mɔgɔ le cayala o de kosɔn u bɛ 1000 dil'a ma sinon o kɔni tun bɛ walayi hali olu na yɛrɛ u nana malo d'a ma yan. Nin yɔrɔ kofɔlen min jɔlen filɛ nin ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw de ye a baara bɛɛ lajɛlen nafolo bɔ ka fara jibondon dɔ kan min bɛ wele ko pompa o den 4 min bilala u ka bolo kan. Denbayatigi fɛn fɛn bɛ nin yɔrɔ in na kelen bɛɛ lajɛlen kelen do ka kungo yɔrɔ sɔrɔ sokuru kelen ka fara salon dennin dɔ kan. Et le Conseil national de sécurité. Jamana ɲɛma Alassane Ouattara ale y'a latigɛ k'a fɔ ko an ka dɛmɛ don ni maaw ma sabula an b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ gɛlɛya kɔnɔna la wa n'u nana fara an ka duguladen dɔ wɛrɛw kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka furukufuruku dɔ kɔni wuli o de kosɔn an ye a jate minɛ ka sow jɔ u ye ani ka se ka a dɛmɛ lase u ma joona. Par ces populations. Nin ka in kɔnɔ mɔgɔ minnu sigilen do ye fanba bɛɛ lajɛlen ye musow ni denmisɛnnin fitininw ye minnu ye karogɛlɛya ni lagosiwalew sɔrɔ ka bɔ jarijɛkulumaw ka walejuguw yɔrɔ a caman de ko k'u sigilen do makɔnɔni la bɛn kuntagalajan bɛ se ka segin ka na cogo min na u ka jamana kɔnɔ. An nana yan sabula kɛlɛ b'an fɛ yen ni kɛlɛ kɔni b'aw fɛ yen bɛn bɛ yɔrɔ min na I bɛ taa yen de dɛ o de to an nana yan. Jarijɛkuluma minnu ni Al-Qaïda ka kulu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani État islamique ka walejugu kɛra sababu ye ka mɔgɔ 20 ɲɔgɔn faga Burkina Faso jamana kan kabiri san 2015 waati mɔgɔ minnu fagara o senfɛ ɲinan san kɔnɔ hakɛ sera mɔgɔ 780 ma i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla kulu min bɛ wele ko groupe d'analyse ACLED olu minnu ka baara bɛnnen do fitinɛjugu jateminɛli baaraw ma diɲɛ kɔnɔ de ye ni kunnafoni lase. Alisa an bɛ to Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ AES tɔn jamana tungadenw minnu bɛ Côte d'Ivoire bɛna bila cogoya jumɛnw na ni u ka jamanaw ka tɔndenya CEDEAO kɔnɔna la banna n'o sɛbɛntiyara. Alain Amochi VOA Bambara ka lasilikɛla ale ye ɲininkali kɛ Geoffrey Julien Kwaola sɛbɛnnikɛla do ka bɔ Abidjan an ka u ka masala lamɛn. La loi ivoirienne est d'une extrême clarté sur l'entrée des étrangers en Côte d'Ivoire. Ivoire sariya la dunan minnu bɛna jamana kɔnɔ danfara de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sigi la. Il faut faire la différence entre 3 types d'étrangers. Les étrangers qui viennent des États de la CEDEAO bénéficient d'un certain nombre. Minnu bɛ bɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔ olu bɛ se ka yaala cogo min ka di u ye ani k'u ka baaraw kɛ nɔgɔya kɔnɔ. Le droit de circuler librement sur le territoire ivoirien, de résider librement sur le territoire ivoirien et d'exercer librement leurs activités sur le territoire ivoirien. Quant aux ressortissants hors CEDEAO, il faut faire la différence. Minnu tɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ n'u nana u bɛ sɛbɛn ta n'u ko certificat de résidence a nafolo hakɛ ye 60 de san o san. Hors CEDEAO, leurs ressortissants paye un droit de résidence annuel de 300 000 renouvelable chaque année. Alors que ceux kɔfɛ Faransi wolodenw
olu be wa 30 de sara o sɔrɔla Côte d'Ivoire ni Faransi ka baarakɛ ɲɔgɔnya de la jamana minnu tɛ CEDEAO la fana n'u bɛna Côte d'Ivoire u be visa de ta misali la Faransi jamanaden min bɛna Côte d'Ivoire a be visa ta. Il y a un droit de visa qui existe entre ces États et la Côte d'Ivoire. Par exemple, il y a un visa entre la Côte d'Ivoire et la France. Mais même, il y a des États hors CEDEAO avec lesquels... Nga jamana dɔ bɛ yen o tɛ CEDEAO la visa tɛ u ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ misali la Émirats Arabes Unis u bɛ se ka taa Émirats Arabes Unis k'a sɔrɔ u ma visa ta. La législation ivoirienne relativement à la présence des étrangers en Côte d'Ivoire d'une extrême clarté fait la différence en Côte d'Ivoire sariyaw jɛlen don dunanw nali kan régime extrêmement favorable. Autrement dit, un Nigérien, un Burkinabé, un Malien, danfara de bɛ jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ n'u bɛna Côte d'Ivoire ani minnu tɛ CEDEAO kɔnɔ wala Niger, Burkina, Mali, Guinée jamanadenw n'u nana Côte d'Ivoire a bɛ komi u b'u ka so bawo Côte d'Ivoire bɛ fara CEDEAO jamanaw kan nka ni jamana dɔw la n'u bɔra CEDEAO la sariya bɛ se ka yɛlɛma an ni ɲɔgɔn cɛ nka jagokɛ bɛnkanw dɔ bɛ fana ni jamanaw ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ min tɛ CEDEAO ko ye n'a bɛ se ka kow nɔgɔya u cɛ. Côte d'Ivoire sariya bɛ min de fɔ ni AES jamanaw ka boli sɛmɛntiyara ka bɔ CEDEAO tɔnba la. Dans ce cadre-là, il ne faudrait pas s'attendre à des bouleversements spectaculaires quant au statut des ressortissants burkinabés, maliens et nigériens en Côte d'Ivoire. O siratigɛ la an kana bila an kun na k'a bɛna ni kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsi Burkina, Mali, Niger jamanadenw minnu bɛ jago kɛ Côte d'Ivoire jamana na. Sisan Côte d'Ivoire jamana la mun de bɛna kɛ ka ɲɛsi jamana minnu tɛ CEDEAO tɔnba kɔnɔ. La Côte d'Ivoire et ses pays appartiennent à d'autres organisations sous-régionales. Côte d'Ivoire no jamanaw bɛɛ bɛ jagokɛ tɔnw dɔ kɔnɔ i n'a fɔ Conseil de l'Entente hali ni jamana minnu tɛ CEDEAO la u bɛ se ka na ani k'u ka baaraw kɛ nɔgɔya kɔnɔ Côte d'Ivoire i n'a fɔ Conseil de l'Entente ka sariya min bilara sen kan san 2011 na b'a fɔ cogo min. En dehors de ces tests, la Côte d'Ivoire et ses différents pays peuvent signer des accords bilatéraux. O tɛmɛnen kɔ Côte d'Ivoire n'o jamanaw jagokɛ bɛnkan dɔ bilara sen kan n'a b'a to taganasegi ni jago bɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa n'an ko an ka sariya ta yɛrɛ de ni jamana sababu boli ko CEDEAO la a tɛna ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye ka ɲɛsi baarakɛɲɔgɔnyaw la ni jamana sababu ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ. Pas bouleverser les relations traditionnelles entre ces trois pays et la Côte d'Ivoire. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sa an bɛ taa Iran jamana kan Iran dina ɲɛmɔgɔba Ali Khamenei ye kangari gɛlɛn gosi bi juma in na k'a fɔ ko u jɛɲɔgɔnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Hezbollah ani Hamas ye tɛna u ka kɛlɛ dabila ne bani sirala ye ka fara o kan a ye a yira k'a fɔ ko gosili jugu ba bani sirala kan min ye kɔ masirana kosɛbɛ arabu marayɔrɔ ninnu kan a y'o kɔkɔrɔma don bi do in na kosɛbɛ a ye a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko misiri a ye nin kuma ninnu laseliw kɛ misiri dɔ de falenba kɔnɔna la bi juma sɔgɔmada na k'a jɛɲɔgɔn ninnu tɛna segin u kɔ fiyewu ka nin kɛlɛ ni dabila sisan an bɛ taa ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Sirantorontan bunagun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafɛlimɔni 5 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile sabanan hukumu kɔnɔ Mali forobatɔn cɛ kɔrɔbalenw ta bɛ Guinée-Bissau taw bisimila juma nata octobre kalo tile 11 san 2024 na stade du 26 mars la Bamako a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ 19 dana gosira Mali heure la tile 4 o kɔfɛ octobre kalo tile 15 Guinée-Bissau ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kokura o ye CAN éliminatoire tile 4 de ye o de siratigɛ la Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saint-Fit bena sɛdɛntorɔntanaw tɔgɔw fɔ a ye minnu sugandi u ka na u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndan 2 la o tɔgɔ bɛ fɔ sinikɛnɛ kari Mali sɛdɛntorɔntan fédération jabala la n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 6 ma san 2024 na ɲɔgɔndan gɛlɛmanbaw don éliminatoire ninnu hokumu kɔnɔ n'i b'a dɔn ko Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye tile 2 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mozambique bolo kuru 4 farankan 1
jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 4 farankan 1 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Guinée Bissau bolo kuru 3 jɔyɔrɔ 4nan laban o bɛ Eswatini bolo kanankolo o de la Mali senkɔrɔbaw bɛ ka degeli karamɔgɔ Thomson Fidi ka sɛnɛntolantana sugandilenw makɔnɔ tile 3 ani tile 4 ninnu hokumu kɔnɔ walasa u na se ka se sɔrɔ ka se ka sira surunya Mali bolo CAN Maroc 2025 kɛnɛ kan ka tile 2 tɔ makɔnɔ ni olu bɛ tan novembre kalo nata la halisa CAN Maroc 2025 éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 3nan ani tile 4nan hokumu kɔnɔ Côte d'Ivoire bɛna jamana dɔ bisimila a fɛ yen sɛnɛntolantana yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ stade olympique Alassane Ouattara de Bimpe Abidjan stade Félix Houphouët-Boigny Abidjan stade Charles Kounabani Yamoussoukro ani stade Laurent Pokou San Pedro ka da kan jamana minnu tɔgɔ bɛna fɔ olu ka sɛnɛntolantana yɔrɔ tɛ ka kafu ka sariyaw labato an bɛ don min ko bi n'an ko u ma homologué la Guinée Conakry Éthiopie Bénin Burundi ani Burkina Faso halisa o ko kun kan Burkina Faso min tun ka kan ka na Mali la yan ka na ka éliminatoire tile 4nan ɲɔgɔndan 10 yan o ɲɔgɔndan tɛna 10 yan tuguni Bamakɔ a bɛna taa 10 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ka da kan Burundi bɛ Burkina Faso bisimila octobre kalo tile 10 nata stade olympique Alassane Ouattara de Bimpe la Abidjan tile 3 o kɔfɛ Burkina Faso b'a bisimila stade Félix Houphouët-Boigny na Abidjan n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 13 nata ma a kun ka baara nɔgɔya k'a kun cɛ ni Sénégal ye éliminatoire ninnu hokumu kɔnɔ tile 3nan ni tile 4nan Sénégal bɛ Malawi bisimila Malawi bɛna tila ka Sénégal bisimila o ɲɔgɔndan 2 bɛ tan Sénégal degeli karamɔgɔ kɔ n'o ye Aliou Cissé ye ka da kan ale bolo bɔra baara la octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2024 na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don ni bɛna dansigi kɛ an ka kunnafoni kunfɔlɔw la aw kana taa dɛ an b'an tulo kɛrɛmu bɔ an bɛ segin ka na sisan ka na kunnafoni tɔw lase aw ma a k'an bɛɛ sɔni. Dans des foules B, votre nouvelle émission tous les vendredis de 16h30 à 17h temps universel sur VOA Full Day. Dans des foules B braque ses projecteurs sur les jeunes, leurs ambitions, leurs projets, leurs défis. Dans des foules B, c'est aussi la vie de la communauté Peul, sa culture, son identité, sa résilience et son avenir dans un monde qui change. Restez connectés et découvrez toutes les facettes de cette vaste communauté, riche par sa diversité. Dans des foules B en FM, ondes courtes, sur la fréquence des 7630 kHz, sur nos réseaux sociaux et à travers nos stations partenaires en Afrique. Dans des foules B de 16h30 à 17h temps universel sur VOA Full Day. Ayiwa sisan an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan daminɛ la ko dunan b'an bolo bi Kunbaba ale ka bɔ Mali la musoya jɛmukan ale tigi a n'a laselikɛla don ayiwa a nana bɔ an ye VOA Bambara kɔnɔna la an ka studio an y'a bisimila yan bi an bɛna kuma fɛn min ye octobre rose ye n'o ye hakilina bilalen sen kan yaasa ka musow ka sin bon bana nin n'a bɛ wele nanzarakan na ko cancer du sein kɛlɛ ayiwa ani ka mɔgɔw ladɔnniyaliw kɛ a bana kan ani ka kuma fɛn caman wɛrɛw kan Kunba an ka foli b'i ye Kiyatu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn aw ni ce nimisi wasalenba de don ka kɛ kɛnɛ kan bi Malikura kɛnɛ kan a diyara n ye kosɛbɛ ka foli bila e yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen barisa n'i ma fili fiyewu n bɛ se k'a fɔ ka bamanankan jɛmukan k'a ta ba la ka diɲɛ seleke naani bɛɛ wasa o ye Malikura ye donc an bɛ VOA fo la k'e yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka cɛsiri la ka Ala yɛrɛ fo a ye bi yira n'a ka ne yɛrɛ sen fila se aw ka studio kɔnɔ yan Washington DC a diyara n ye. An mɛnna k'i kɔnɔ dɛ tan sabula an y'a daminɛ i kɛra an ka kumakɛla fɔlɔw ye i tun bɛ mɔgɔw di an ma an ka foli b'i ye ni ce i ni baraji awa Kunba i b'an fɛ yan bi an bɛ kalo min na a ye octobre kalo ye o kalo nin o sugandira duniya marakɛlaw ani kɛnɛya ɲɛmɔgɔbaw fɛ k'a bila musow ka sinbon bana a kɛlɛli o laseliw ɲɛnamayali kɔnɔna la cogoya min na kunnafoni bɛ se ka fɔ u ye k'u ladɔnniya sɛgɛsɛgɛliw ani ko caman ka barokɛnɛw ni fɛnw sigi an b'a dɔn min fana kɛra i fana ye muso ye ni i engagelen bɛ o ko ninnu kan kosɛbɛ nin don in a nafa bɛ se ka kɛ mun ye
Mali musow bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu ni sinbonbana bɛ u la. I ka kuma la i y'a yira k'a fɔ ko octobre kalo diɲɛ seleke 4 a bɛ san 30 ni kɔ bɔ bi barisa octobre kalo yɛrɛ ka ta ka kɛ kalo ye an kan ka cɛsiri ni wulikajɔ kɛ walisa ka kunnafoni di nin sinbonbana in ma n'an b'a fɔ cancer de sein a daminɛna 1992 donc o ka ca ni san 30 ye bi min ɲininen don an fɛ a ma dabɔ anw minnu garisigɛla bana na barisa anw garisigɛla la ka ban mais a dabɔla de kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ni cɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka hakili sigi k'a dɔn cancer de sein kɔrɔ tɛ k'i bɛ fatu sisan bana don kama an bɛ an ka ɲindiminw n'an ka kundimiw furakɛ cogoya min na nka bana min don an kan k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na sisan nɔ 21e siècle la a bana bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ barisa diɲɛ seleke 4 tɔn min bɛ ɲɛsin kɛnɛya ma n'an b'a fɔ a ma ko OMS ale y'a yira a ka sɛgɛsɛgɛli la ɲina san 2024 ko n'i y'a lajɛ diɲɛ kɔnɔ 2,260,000 ɲɔgɔn ou bien 30 ɲɔgɔn 2,300 donc 2,000,000 ni kɔ o de garisigɛ bɛ don san o san cancer bana na a ka ca nka n'i y'a ye nanzara jamanaw ye i ye kɛnɛya sira kan i b'a ye k'a fɔ ni cancer ye mɔgɔ 10 minɛ 8 ɲɔgɔn o bɛ se ka kisi furakɛli sira fɛ nka n'i y'anw ka gun lajɛ farafinna gun kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile bi yan fan Sahel kungo la n'i y'a ye cancer bana min mana muso 10 minɛ i b'a ye k'a fɔ 20 dɔrɔn de bɛ kisi donc ni ma kan ka wuli ka jɔ ni tulomada kɛ ni octobre kalo in na farafinw kan ka kɛ barisa nanzara olu bɛ ka se k'u ta furakɛ kunbɛnni bɛ se ka kɛ joona mais anw bɛ bɔ an ta kalama tuma min na o b'a sɔrɔ c'est trop tard ala k'an kisi parce que cancer bana ale ka jugu ni sida ye i ka taa ale wɔgɔ bɛ k'a ɲɛdɔn o ka fisa i k'a makɔnɔ a k'a kunbɔ parce que n'a y'a kunbɔ furakɛli ka gɛlɛn a l'hôpital n'o t'an fɛ yen ka ɲɛ a fagacogo t'an fɛ et puis a musaka t'an bolo. Ayiwa an tun bɛ la ka na o de ɲininkali k'i la sisan i ka nin kuma ninnu kɔfɛ yala bana nin kɛlɛli a bɛ bolo jumɛn de kan Mali yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o kan. An bɛ ɲɛmaaw fo k'an ka dɔgɔtɔrɔw fo kosɛbɛ barisa an b'a dɔn k'a fɔ cancer bana ale bɛ taa spécialisation de fɛ dɔgɔtɔrɔso kalan bɛ yen nɔ dɛ n'olu ye généraliste ye nka maa minnu bɛ cancer furakɛ n'an b'a f'u ma cancérologue walima oncologue n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ Madana bɛ 30 bɔ Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɔ banabagatɔ min yɛrɛ garisigɛ bɛ don cancer bana yɛrɛ la Mali kɔnɔ a bɛ taa fo 30 ni kɔw la minnu yɛrɛ bɛ taa fana cancer du sein n'o ye sinbon bana ye i b'a ye k'a fɔ bibi na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ cancer min bɛ musow faga o fɔlɔfɔlɔ ye cancer de sein de nka Mali yɛrɛ kɔnɔ maliyɛn cancer bana bɛɛ la musow ka cancer bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ fɛn min bɛ taa fo 100 sara la 30 o ye cancer du sein donc furakɛli gɛlɛyalen don barisa banabagatɔ ka ca ni dɔgɔtɔrɔ ye o ye gɛlɛya dɔ ye an b'a dɔn fana k'a fɔ a furakɛli minɛnw ni a belebele bɛ taa chimio yɔrɔ la a dépense ka bon a n'a sɛgɛn ka bon l'hôpitaliw man ca Mali la ni l'hôpital baw yɛrɛ lajɛ min bɛ cancer furakɛ bi n'a bɔra Bamako faaba la Mada la n'a bɛ région kɔnɔnaw si la ɔ cancer dun t'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ Bamako i bɛ Sikaso i bɛ Kidal walima i bɛ Kayi cancer mago t'o la walima i bɛ l'Amérique walima i bɛ Mali la cancer mago t'o la cancer bɛ bɛɛ lajɛlen de minɛ donc o fana ye gɛlɛyaba ye an fɛ yen ni minnu bɛ furakɛ chimio la n'u ka bana avancé la o mana chimio furakɛli mana ban ka opération kɛ a ka ca Ala fɛ furakɛli min bɛ kɛ dafa ye o ye radiothérapie de cancer lili tɔ minnu bɛ yen ka se k'olu bɛɛ faga ɔ n'i y'a f'i ye bi Mali la a ka ca ni san 5 ye depuis ne yɛrɛ garisigɛla bana in na 2019 ne m'a mɛn tulo la fɔlɔ ko radiothérapie mina sera ka marché Mali la mais Kunba gɛlɛya dɔ fana bɛ yen kunun ko an ka lasirikɛla min bɛ Bamakɔ ale taara dɔgɔtɔrɔso la ka taa kuma bana nin kan dɔgɔtɔrɔw ɲininka u y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min filɛ nin n'i y'a kuma fɔ yaasa mɔgɔw bɛ se ka nin kisi a ma ko musow bɛ siran a ɲɛ awa e yɛrɛ bolo sisan o gɛlɛya nin o bɛ se ka wuli cogo di mɔgɔw bɛ se ka lasɔmin cogo di k'a f'u ɲɛna u ka sɔn sɛgɛsɛgɛli in ma yaasa u ni bɛ se ka kisi. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka VOA fo kosɛbɛ ni ma fili aw cɛ sigilen san o san bɛ nin baro suguyaw kɛ nin de b'a to a bɛ ban jaw bɛ gɛlɛya barisa ne yɛrɛ fana ja ka gɛlɛya n ye ɲɔgɔn mɔgɔ dɔ de ye parce que an mana cancer kuma mɛn dɔn an b'a ye minnu fatu la Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na olu de ka histoire bɛ fɔ mais minnu ye combat gagné
anga dɔn an ka kumaw kan donc ni maaw tora ka mɔgɔw ye ne ni ɲɔgɔnna siw k'a ye k'a fɔ kansɛri bana ma taa ni an ye an bɛ ala deli halisa ala k'an mɛn yan nɔ o bɛ maaw ja gɛlɛya sinon tiɲɛ don dɛ ne yɛrɛ tɛgɛ dama bɛ u b'a fɔ kuma bana in sa ne ko bana in tɔgɔ kansɛri de sein maa caman tɛ se k'a tɔgɔ fɔ u bɛ se ka u bolo hali a tɔgɔ bɔlen u da la ko bana in bɛ n'u minɛ donc fɛn caman b'a kɔ awɔ mais Kadiatou i siranna i bɛ sa i ma sara i bɛ sa maa si tɛ to diɲɛ kɔnɔ mais an bɛɛ bɛ duwawu kɛ tako ɲuman de la ni dun ma cancer sɛgɛsɛgɛ ni min ja gɛlɛya ka t'i ka statut dɔn ka taa wɔgɔbɛ surtout n'i tɛmɛna san 40 na a ka gɛlɛn k'i jɔ cancer ka kun bɔ parce que n'a y'a kun bɔ Kadiatou i bɛ chance dɔ in na dɛ furakɛli ka gɛlɛn dɛ ka gɛlɛn donc i ka taa sɔgɔbɛ i yɛrɛ k'a dɔn k'i ka kurunin jate minɛ i la walima i tɛmɛna 50 kan i taa i ka mammographie kɛ a y'a ka fɔ sigana b'i la i ka taa k'o sɛgɛsɛgɛ o ka fisa i ka wuli ka taa ka fɔ joli bɛ ka bɔ n sin na nɔnɔ bɛ ka bɔ n sin na n sin déformé no kuru bɛ n sin na o b'a sɔrɔ en général c'est trop tard. n bɛ i ka o kuma sɛbɛntiya sabula ne ba ye san 17 de kɛ cancer du sein bolo ala ka hinɛ a la ale de kɛra a sababu ye a y'a furakɛ a kɛnɛyara dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ k'a kɛnɛyara dɛ nka kɔfɛ komi mɔgɔkɔrɔba don si tun tɛmɛna san 80 kan a nana fatu fo san 84 a ye dɔ kɛ n'a ye a ye san 17 de kɛ n'a ye an débrouillera n'a ye n bɛ a dɔn bɛ kuma min fɔ o fɛnɛ sababuya la siranyako min filɛ mɔgɔw k'a bila parce que n'i ye jateminɛ fɛnɛ kɛ i y'a fɔ sisan kɛmɛdɔya o kɛmɛdɔya muso 30 ɲɔgɔn san kɔnɔ o ka ca dɛ kunba o bɛ mun fɔ o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ yen n'a tɛ i ka du kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ i dɔnbaga dɔ la kosɛbɛ diɲɛ seleke naani y'a jira k'a fɔ n'i ye muso 8 ta kelen kɔni garisigɛ bɛ don cancer bana na cancer de sein na n'i y'o donc n'i y'a jateminɛ e yɛrɛ k'a lajɛ i bɛ muso 8 jumɛn dɔ i ka famille la directement tabaa kala an ka duw ka bon donc o 8 kɔni na siga t'a la kelen garisigɛ bɛ don a la wa a bɛ ka kɛ yɛrɛ sisan nɔ a yirala k'a fɔ n'an ma farati an bɛ taa se 2040 ma san 20 ni kɔ cancer bɛ sɔn ka caya ka kɛ 50 ou 60%. donc fɛn tɛ ka bɔ cancer la dɛ dɔ de bɛ ka fara kan tiɲɛ don médecine bɛ ka développer parce que an ka ko caman diɲɛ kɔnɔ sigiyɔrɔ kelen dumuni cogo balo cogo o b'a to cancer fanga bɛ ka bonya kojugu donc n'an ma wuli k'an cɛsiri sɛgɛsɛgɛli kunda furakɛli kunda fɛn tɛ ka bɔ cancer la dɛ donc c'est vraiment surtout an minnu ka jamana na an ka furakɛli ko ka gɛlɛn an ka jamana na moyen ba tɛ yen anw de kan ka an cɛsiri prévention na n'o ye bana kunbɛn ye plutôt que bana furakɛli. Kunba an bɛ foli k'i ye ne de b'aw fo a diyara an ye kosɛbɛ Ceyini Baraji k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ani Kunbaba de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan ni baro ni kɔnɔna la Kunbaba ale ye musoya jɛmukan bɛɛ b'a dɔn Mali la a bɛ tɛmɛ arajow kan a bɛ tɛmɛ jabaraninw kan ale de y'a tigi ye ale de y'a lancer a bɛ kuma musow ka hakɛw an'u ka banakow ni fɛn caman kan ka ladɔnniyaliw ni fɛnw d'u ma ale de tun b'an bolo an ka kɛnɛ ka ɲan bi Malikura kɛnɛ kan ka kuma fɛn min ye musow ka sinbon bana ye o kan awa ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an ka bi Malikura jɛmukan kɔnɔna la awa an ye tasibila de kɛ nin sinbon bana nin ye ka kuma nin fana ye VOA Banbara fana ka jɔyɔrɔ ye ka lase mɔgɔw ma sabula an lamɛnnen don yɔrɔ caman na yaasa u bɛ se ka a bɛ se ka mago ɲa cogoya min na musow ye awɔ aw ko ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ ma nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na ka dansigi kɛ an ka dɔgɔkun Malikura yɛrɛ jɛmukanw na ka a fɔ aw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la halisa aw sɔgɔlen ka to an ka kunnafoni siraw la télévision ani rajow fɛ nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. K'i abonné VOA Banbara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Banbara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Kan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Banbara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ sama don dɛ a ci limanaw fana ma.